Bon, on est bien vraiment. Ne tɔgɔ Adama Kulibali n bɛ baara kɛ messe des officiers kɔfɛ comme n y'a jateminɛ ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ in na depuis 2013 n bɛ pièce feere de kɛ moto pièce ni mobile pièce le 26 décembre messe des officiers mɔgɔw u ni G5 Sahel sɔrɔsi dɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɔra donc comme anw sigilen bɛ kan an dɔrɔn u ka cour de la donc u bɔra u bɛ ka cour alentour kɛ u ni tubabu ninnu don. Donc à peu près 3 fois de aller-retour là. Donc maintenant vous l'avez fait à partir de 16h. Vous allez gérer un bora kana fo ayana bon ko an yi uni sura su to wo ñoo fait. Donc ko nga lajé à partir du 15 janvier ko ga sura be yoro livré. Bon an ko ko lajé au moins su ka do fara délégué parce que an be demaya tu da an ba ga débrouiller to mena do ya demaya la balo. Ko no ko beaucoup fense ga fara délégué parce que ko a ko yɛrɛ bɔra sanfɛ bon n'i y'a jateminɛ ka daminɛ kunna ka taa bila kunna an mɔgɔ min bɛ an ka ca donc bɛɛ ye denbayatigiw de bon u ko k'an ka wuli u ma yɔrɔ yira an na u ma dɛmɛ foyi k'an ye pour que an bɛ se ka taa installer yɔrɔ wɛrɛ donc o de degun b'an kan bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na ko sisan. Gɛlɛya min tɛ hali kalo kelen bɔ k'i ka na yɔrɔ ɲini kalo kelen kɔnɔna la k'i installer ka clients ladɔnniya bon vraiment degun ka bon. Yɛrɛ filɛ ne ye handicapé de ne bɛ ka n débrouiller yan donc an yɛrɛ ma ban olu ma parce que yɔrɔ t'an ta ye mais au moins n'a sɔrɔ o tun bɛ se ka coup de main dɔ k'an ye an minnu bɛ yan nɔ vraiment bɛɛ k'i débrouiller fan wɛrɛ fɛ o tun bɛ sɔn ka diya an ye kosɛbɛ. Ne tɔgɔ Isa Tarawele ne bɛ yan il y a plus de 20 ans u sera an ma k'an ka wuli ka bɔ yan yɔrɔ la a ma an tɔɔrɔ ka da kun jumɛn kan n'i sigira yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a dɔn k'a fɔ i ta tɛ yɔrɔ ye don dɔ la i bɛ wuli i sigilen bɛ wulili ko kan nka n'i ko denbayatigi ma ko wuli ka bɔ nin yɔrɔ la e ma fɛn d'a ma a ka gɛlɛn ko faamaw ta y'u ka ko ye se wɛrɛ t'anw ye u ma fɛn wɛrɛ d'anw ma o kɔni u kan ka wuli ka bɔ yan nka an y'an ta to ala ma. An ma ban wulili ma foyi ni ɲinɛ mais u k'a lajɛ u bɛna mun kɛ yɔrɔ la u tɛna mun kɛ yɔrɔ la an mago t'o si la mais u ka délai u k'a lajɛ u ka temps d'anw ma 3 mois ka ɲi 2 mois ka ɲi k'o fara délai kan an bɛ yɔrɔ ɲini ka taa. Bon ne kɔni bɛ weleweleda kelen min fɔ ne bɛ taa ka sigi kuma kelen min kan n'i kɔni ko denbayatigi ma ko wuli an kelen bɛ an bɛ denbaya dɔ de balo ne yɛrɛ min filɛ ne b'a ta a kisɛ ta yɛrɛ kuma ne bɛ yan ne ka musokɔrɔba bɛ village la ani n dɔgɔninw ne muso ni denw bɛ yan denw jɔlen bɛ n'a bɛɛ a bɛɛ balo bɔ nin ɲamankolon in de la donc ni ko ne kan ka ɲamankolon cɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ yanni ne bɛ taa client wɛrɛ sɔrɔ yen nɔ difficulté min b'o la ala yɛrɛ b'o ko sidɔn sa hali ne ye sonyɛli kɛ o kɔnɔ ala tɛ jigin ne na. Bon n'a fɔra k'an ka wuli nin wuli cogo in na ko an ka taa ɲɛɲini cogoya wɛrɛ la an bɛ se ka don da wɛrɛw fɛ a bɛ se ka kɛ problème ye an ka foyer kɔnɔ a bɛ se ka kɛ problème ye hali an denw ka étude ma pour que ka se k'u ka école sara comme école taara san nɔ bon c'est un problème bon an sirannen bɛ n'a nana sigi yɔrɔ wɛrɛ 1 mois 2 mois plus tard u ka n'a fɔ an ye k'an ka wuli ka bɔ yen fana comme n'a fɔ k'an ka wuli bon faama ko don se wɛrɛ t'an ye an bɛ wuli k'a sɔrɔ a man d'an ye. Ne kɔni b'a fɔ vraiment autorité ye u k'a lajɛ comme G5 Sahel mɔgɔw don bon n'i yɛrɛ y'a dan ne ma ninnu sigiyɔrɔ tɛ yan ye parce que u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ olu ka yɔrɔ ninnu u ciblelen don Badalabugukaw olu yɛrɛ tun kan ka wuli nin ko in na mais ne kɔni b'a ɲini autorité fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ n'a sɔrɔ u bɛ se ka dɛmɛ min k'an ye ou bien n'u bɛ se ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka d'an ma an ka se ka taa installer ɲɔgɔn vraiment a ka gɛlɛn an bolo bi dɛ.